Salamu alaikum ne ka page filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Bi an bɛna sokɔnɔ nettoyage de kɛ komi n y'a fɔ cogo min na ka tɛmɛ sokɔnɔna labɛnw fana farala an ka page kɔnɔna fɛnw kan. An b'a daminɛ n'an ka ji an bɛ ji ta ka omo den tigɛ ka k'a la. O mana bɔ yen nɔ fana an bɛ sɔrɔ ka na k'a la. Nin ye sanbulu kɔnɔna labɛnw de ye tantɔ. An kan ka ji mun labɛn walasa ka sokɔnɔ k'a suma ja o de ye nin ye tantɔ. Nin ye Ajax ji de ye ale bɛ taa su bɔyɔrɔw la wa a bɛ yɔrɔ suma ja kosɛbɛ fana. An bɛ sɔrɔ sisan ka na an ka fu kalama k'o ta k'o n'a yuguyugu a ka kan ka ɲɛ cogoya min na. O mana bɔ yen nɔ an bɛna an ka ji ta. An bɛna dɔ fana kɛ o la datugulan ɲɛ kelen ɲɔgɔn na an bɛ o k'a la ani Ajax in fana ji ale bɛ yɔrɔ suma ja wa a b'a fana. O kɔfɛ an bɛna ka na an ka sokɔnɔnaw furan. Ayiwa komi an ye musolakaw ye an yɛrɛ b'a dɔn cogo k'a fɔ an ka sokɔnɔna mana kɛ cogo o cogo an yɛrɛ kan k'an jija k'olu nettoyer. An man k'o to mɔgɔ wɛrɛ foyi bolo an seko damayira fo n'a kɛra an yɛrɛ ye. An bɛna sisan nɔ ka na an ka sokɔnɔna yɔrɔw bɛɛ furan ka ɲɛ dogodogonin ninnu an tɛ ɲinɛ olu si de kɔ ani tintinin ninnu olu bɛɛ de bɛ furan k'a bɛɛ nɔgɔ bɔ a la cogoya min na ka ɲɛ. N'an m'an ka sokɔnɔnaw furan an b'a furan ni kɔnɔna jɛlenya in yɛrɛ yɛrɛ de walasa a bɛɛ ka se ka sanuya cogoya min na ka ɲɛ kosɛbɛ. Sokɔnɔnaw furanni ka de b'u la ka kɔni ani fɛnmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ yen k'a fɔ k'olu tɛ sokɔnɔna fɛnw kan ka bɔ yen nɔ a b'olu bɛɛ ta ka bɔ a la. Wa an yɛrɛ b'a dɔn cogo k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ka ca o la kosɛbɛ an kan k'an jija kuma caman an yɛrɛ kan ka sokɔnɔ nettoyer walasa kana to yen nɔ. Fɛn o fɛn bɛ mun kan ka kɔrɔta an b'olu bɛɛ kɔrɔta k'olu bɛɛ dugumala furan ka bɔ u la. O kɛlen kɔfɛ an bɛ an ka ɲamanw cɛ n'a furanna ka ɲɛ. Sisan an bɛ sɔrɔ ka na an ka dugumalaw tereke kosɛbɛ. An ye ji min labɛn an bɛ na an ka kalen de ta ka su o la ka sɔrɔ ka an ka dugumalaw tereke kosɛbɛ. An b'a tereke yɛrɛ yɛrɛ de i n'a fɔ komi tintinin ninnu fana filɛ tantɔ an bɛ olu bɛɛ tereke n'an ka kangaji ye walasa ka yɔrɔ nɔgɔ bɛɛ de bɔ a la fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni furanna ma se ka taa ni minnu ye ani walasa an ka kalo ka se ka biri ye a ka se ka ɲɛ an bolo cogoya min na nɔgɔ fosi kana k'a la. Kalan ninnu b'a to fana yɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu sɔrɔ man di a b'a to i bɛ se k'o yɔrɔ ninnu sɔrɔ a b'a to fana i bɛ se ka i tɛgɛ don gilan dugumalaw la k'olu nettoyer n'o tɛ k'olu nettoyer. Nin minɛn ninnu b'a to fana a tɛ digi an kow la kosɛbɛ ayiwa an ma musow kɔ dɛ. An bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka na an ka yɔrɔw jɔsi an ka yɔrɔ ninnu u kolen ɲuman an bɛ na ka na kala wɛrɛ ta tuguni ka u jɔsi. Dogodogonin ninnu n'a tɛ se ka olu sɔrɔ n'an tɛgɛ ye a bɛ se ka k'olu bɛɛ jɔsi. Nin nettoyage min ne bɛ ka yira aw la nin ye nettoyage de ye ale ye niveau de ye ale bɛ kɛ nka kuma dɔw la i bɛ se k'ale kɛ i b'ale kɛ kuma dɔ la ka sɔrɔ don o don tɛ. N'an y'an ka yɔrɔ jɔsi an b'an ka bɔrɛ ninnu su jiw la walasa ka ji bɔ a la ka bisi ka ji caman bɔ a la ka an ka fɛ. Yɔrɔ o yɔrɔ n'an b'a jɔsi an ka jɔsi minimum a bɛɛ y'a dɔgɔninyan kɛ siɲɛ 2 ye. Yɔrɔ o yɔrɔ i ka jɔsi siɲɛ 2 n'a ma ja yɛrɛ o la i b'a kɛ siɲɛ 3 ye walasa a ji bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la cogoya min na. An bɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ jɔsi ka ɲɛ kosɛbɛ. I yɛrɛ mana kɛ jɔsili la tantɔ f'a bɛ bili ye f'i yɛrɛ bɛ content. An ka yɔrɔ ninnu jɔsilen ɲuman kɔfɛ an bɛna sisan ka na an ka nin balani ta n'o ye nin furanni ye an b'o kɛ ka matelas ninnu furan ka misɛnninw bɔ a la ani misɛnninw ta ka sanfɛla la walasa k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ ale la. Ale fana kan ka k'an bolo kuma caman gilan yɛrɛ fana n'o ye matelas yɛrɛ ye sanni i ka dara yɛrɛ d'a sanfɛla la i kan ka to k'ale fana furan tantɔ wagati ni wagati ka misɛnninw bɔ a la. O kɔfɛ an bɛna ka na ji dɔɔni kɛ an ka torchon ninnu na ka sɔrɔ ka na an ka sokɔnɔna meubles jɔsi. Gilanw kunkolo bɛ jɔsi armoires bɛ jɔsi o mana bɔ yen nɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko ye meuble ye n'a b'i ka sokɔnɔna la a bɛɛ bɛ jɔsi walasa k'a bɛɛ lajɛlen bɔ u la. Wa fɛn min bɛ se ka sigi o sanfɛla la fana
An b'olu fana jɔsi k'olu fana b'u la. O mana bɔ yen nɔ an bɛna ka na an ka sudara ka n'o fɛnsɛn sisan nɔ. Fɛn min bɛ da k'an ka dara bɛ fɛnsɛn. An b'o ko k'o ɲɛ ka sɔrɔ ka ale da. Ale caman kan ka k'an bolo an ka so kɔnɔna walasa ka to k'u falen falen. Hali n'a bɛɛ kɛ cogoya ye kelen ye. An bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka na an ka daraw ta. Dara kɛyɔrɔ ne kun delila k'o yira ka tɛmɛ dɔ la. I bɛ se ka daraw cogoya min na k'a ɲɛ. An bɛ na an ka dara dɔ ta ka bɔ o yɔrɔ la ka na o fɛnsɛn sisan nɔ an ka gilan sanfɛla la. An bɛ na ka dɔɔni bɔ a la a datɔ la. An b'an ka dara labɔ k'ale fɛnsɛn ale ɲuman n'a fɔ ko n kun y'a fɔ ka tɛmɛ o in na cogoya min na min dɔrɔn bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka t'o lajɛ walasa ka hakilina ɲuman sɔrɔ o fana kɛcogoya la. An ka daraw ɲuman an b'o ta sannɔ k'o fɛnsɛn an ka gilan sanfɛla la ka bɛɛ sɔli ka ɲɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka na an ka kunkolonnaw fana da. I b'a da cogoya min ka di i yɛrɛ ye. An bɛ sɔrɔ ka na kunkolon dɔwɛrɛw fana fara a kan walasa ka n ka gilan tɔ pari ka taa fɛ. O mana bɔ yen nɔ an bɛ na ka na dara fana da walima bilifini dɔ o bɛ min ka di i yɛrɛ ye. An bɛ sɔrɔ ka na an ka tapi dɔ fana da dugumana na. O bilifini min filɛ tan tɔ an bɛna ka dɔɔni bɔ ale la i n'a fɔ n ka bɛ diya cogoya min na. An bɛ na kɛ ni dɔ ye bɛ minnu na aw yɛrɛ ɲɛ tɛ. An bɛ sɔrɔ ka dɔ kɛ ka nuni siri tantɔ nin cogoya in na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na wusulan don an ka sokɔnɔnaw la k'an ka sokɔnɔnaw suma diya. An ka sokɔnɔ labɛnnen kɔfɛ an kɛlen kɔfɛ ka dugumanaw jɔsi ka mebuluw o kɔfɛ an bɛ wusulan don an ka sokɔnɔnaw la ka ni suma diya. N'i bɛ fɛ ka kɛ cogoya wɛrɛw ye ani sokɔnɔna labɛnw kɛ cogoya wɛrɛw fana ye ne ka sanfɛla la i bɛ in lajɛ k'i b'a bi taa kun ye nin de ye ka yira u la aw kan bɛ o la.